batilekila miniya miniya sagira saba miniya makari badililela miniya batunga madam melu saba miniya balatiye akorojoye saba miniya miniya ba miniya sagira saba miniya makare dalilela saba miniya Maliyo assalamu alaikum nga foli be jamana den belajele mo be kan lamene ni wakati na mali kono maliko kan nga foli ba aw belajele abolma gena aw denga do Mamadou Djefa ouverture media ka fo aw belajele ko aw ka bismillah jamukan ka jamukan mu na be wele ko OM live ye jamukan mu be siga aw ye to kun kono sen saba wala saka anda do ko la ko munu nu be talige jamana kan ka nyefoli ke ulula wala sa belajele msiga famiyali soro to mina anga foli be aw belajele ye may dana ta ka da ouverture media ka anga bololo siraw belajele akera Facebook yo akera YouTube yo ne ede ba an sui ni plateforme nuka anga foli krengene aw belajele ye munu ba anga jemukan nu laje ani fefe ba partager ani fefe metla anga jemukan nu laje anga foli ba aw belajele ka yorala ka foko anya fo yutugo mina ouverture media an sigilente foy kamaya wala sa ka nyefoli ke aw ye komunu ni ube talike jamana ka nyefoli ga aw ye aw siga famiyali sura la to mina aw sigiro la ka nyina aw belajele fe fana anga jemukan nu aku partager barsabla partager ni abeke sababu ye mamunu nulu te kuna foni kalama ulu bina na bo akalama donc amba fo ka aw wale nyimando ka fo ambe juma do ala biye juma ye biye dombaye ambe do ke ya rabbi alaka anga juma o chaya alaka lafiya nati anga ba maliba kono alaka hina anga tabawla alaka yafa kuma alaka an yere nye ka anta do makono ay sarakati munu bon bi juma do ayna amma nyini ala fe ya rabbi alaka asrakatu belajele alaka ummina anye ka kisi ani nema ko jiri an ko tigi ka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka fa aw belajele ko aw bismillah jemukan ka awa kalama to mina ni jemukan abe sigaw ye dokun kono shen saba kuma do la ne jefa yere bena kanda do ko la ko munu nu be talige jamana ka nyefoli ke walasa malidenw bisiga famiyali soro kuma do fana la me wele bla mamunu nu u fana hakilna chamambula wa u ka hakilna kan jamana kono ame wele bla uma u bina kana nyefoli ke anye kan deme ka nyefoli ke ko la ko munu na be talige anga jamana ka walasa aw bisiga famiyali soro to mina o re gum gonna la bi jemukan ne kelentina anime ngileno ga wele bla mamu ni ne yere dombaga do kosobe bi deba abina ke karamogo ani kalanden de bi deba o de barsabla nya wele bla mamu ne ay ne kala kanto lycée la ayen kala kanto 10e année fo kata se 11e fo kata se bagima mamu ye ne kala o kalan ko fe an koni an kuntunna nyona kosobe ka sababu yake ko chaara an yere tara université la o antara kalan wele o ke ale yere min fana do a continuera aka enseignement fe fo kata se wakati mu na ya la nyini ka bo jamana kono kata afana kata kalan werew ke kata experience werew nyini ka jien jamana werew laje jamana munu ni ulu developer no na anga jamana yi ka experience u soro e ka soro ka na alla nyini ka segi kana aka ba maliba kono o alla segile kana ba maliba kono afana alla nyini ka foko minye parti politique abo o parti politique blasenka wala sa hakilna mimbe alela ale ka vision ye munye malikola ale ka laɲini ye munye malikola mali siniye sigi be siga nya togo mina ale bina kana parti sigi ka parti vision ka anyeshi o de ma donc nye wele bla ale ma abena bi abe kene kan bi ne bolo amena kana kuma nyoya ko munu ni abe ka waleya anga jamana ka beba kalama ka foko ni wakati na kuma kan caman be munu taleno ka nyeshi malima ado ye jumeye abe wakati nimbo kabiri dogo indamnera belajelen ba kalama ka foko wuliga jo geleno ka jo jien fanta ani nani belajelen fe ka sababu yake ayirala ka foko munye anga autorité ye nous les autorités de la transition ko kuma nyoga do ko ni be uluni mauche mamunu société do che société privée militaire do che Russie nous ba foko groupe Wagner
a kumakan kɔni a cayara kosɛbɛ hali Mali yɛrɛ kɔnɔ fo ka taa se Mali ko kan malidenw yɛrɛ bɛnnen tɛ o kumakan in kan ka sababuya kɛ dɔw ko a ka kan u ka na dɔwɛrɛ kama hali n'u mana dɔwɛrɛ kama u ko u kan ka na barisabula n'i y'a ta k'a lajɛ anw ka jamana bamanci kɛlɛ bɛ anw fɛ yan a bɛ san caman bɔ partenaire minnu ni olu b'an bolo n'o ye Faransi ye fo ka taa se MINUSMA ma olu b'a anw ka dugukolo kan ni dɔ ma fara anw ka tɔɲɔn kan ko dɔ ma bɔ a la san 8 kɔfɛ halisa anw de bɛ Turki tɔrɔ la o de hukumu kɔnɔna la jamanadenw dɔw ye wulikajɔ kɛ a bɛ waati caman bɔ ko k'a laɲini an ka autorités fɛ u k'u mɔnɔbɔ min ye Russie jamana ye u k'u mɔnɔbɔ a fɛ walasa Russiw bɛ se ka na anw dɛmɛ cogo min na bamanci kɛlɛ min ni a daga sirilen don an da la ka se ka o ban cogo min na maaw dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko u bannen t'o ma nka n'a fɔra ko ninnu kan ka na ko parce que mercenaires don ko n'u nana k'a bɛna kɛ sababu ye peut-être degun bɛ don a la mun y'an ka partenaire kɔrɔw yɛrɛ olu fana ye wulikajɔ bɛɛ lajɛlen olu bɛ ka fan bɛɛ kɛ mankan ye k'a jira k'a fɔ ko olu tɛ se ka jɛn n'a ye ko mun ye ninnu ye k'u ka na ko n'u a ma ɲa k'a fɔ ko an ka autorités ko u bɛ wulikajɔ sabati ka taa ni maa ninnu nɔfɛ u ka na kɛlɛ kɛ jamana kɔnɔna la comme olu minnu ye partenaires ye olu minnu perew kan bɔ Mali fɛ ni accord dɔ b'an n'olu cɛ k'olu ni maa ninnu nana olu fana b'u ka minɛnw cɛ u bɛ taga ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o kɔni kumaɲɔgɔnya de bɛ yen fɛn caman fɔra o tɛmɛnen kɔfɛ bɛɛ b'a kalama k'a fɔ ko an bɛ camancɛ fanga la camancɛ fanga in a bɛ ka se a fori yɔrɔ la selon le délai parce que délai dɔ tun fɔra CEDEAO mɔgɔw ye an ka autorité fo wagati min na ni El Hadji Ibrahim Boubacar Keïta n'ale ka fanga binna a yirala k'a fɔ ko camancɛ fanga in ko a ka dan kalo 18 ma aw yɛrɛ b'a kalama dɔgɔkun tɛmɛnen na ne bɔra ka ɲɛfɔli kɛ yan k'a jira k'a fɔ min ye Goodluck Jonathan ye ale ye CEDEAO mɔgɔw ka médiateur ye k'a b'an ka dugukolo kan yan a nakun kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka na lajɛ transition fanga in a tɔ tora min ye ani kow bɛ ka évoluer cogo min na donc ka bɛɛ lajɛlen lamɛn société civile b'o la parti politique b'o la fo ka taa se an jamana yɛrɛ marali a kalifalen don maa minnu ma ka kumaɲɔgɔnya tɛmɛ u n'olu cɛ walasa mun bɛ yen u ka se ka o dɔn réellement an y'a ye u ka kumaɲɔgɔnya kɔfɛ u y'a jira k'a fɔ ko an ka autorités ko u kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye délai ye olu ye layidu mun ta délai ko la k'u b'a timɛ nka ko n'i y'a ta k'a lajɛ n'i ye terrain yɛrɛ sanfɛla ta k'a lajɛ ko i b'a ye k'a fɔ ko vraiment évolution tɛ ka k'a la donc ko u bɛ taa ka taa ɲɛfɔli kɛ mun ye maa minnu ye olu délégué ka na o n'o ye CEDEAO jamanakuntigi minnu n'olu bɛ jamana minnu bɛ CEDEAO kɔnɔ olu jamanakuntigiw ko olu de y'olu yamaruya k'a fɔ k'u kana kuma ɲɔgɔnya donc u bɛ taa ka taa laseli kɛ olu ma n'u sigira ka kuma a tɔ mana ban cogo min na u bɛ sɔrɔ ka o da jamanadenw tulo kan an y'a ye kunun CEDEAO mɔgɔw kɔni bɔra ka kɔrɔfɔ tangu u y'a jira k'a fɔ ko mun ye an ka jamana ye mun ye délai mun fɔra ko 18 mois ko o 18 mois ko dɔ tɛ fara kan foyi tɛ fara kan wa k'u b'a laɲini an ka autorités fɛ fana mun ye chronogramme ye u ka programme dɔw bɔ mun b'a jira k'a fɔ ko kalafili kan ka kɛ à partir du mois d'octobre u k'a lajɛ u ka o programme bila sen kan donc a tun fɔra cogo min na mois de février 2022 ni ala y'o jira an na normalement ko kala kan ka fili o de la donc k'a bɛ fili o la ko e maa o maa de kɛra sababu ye k'a fɔ k'i bɛ dɔ fara transition in kan k'a fɔ ko e bɛ bɔ ka mɔgɔw bila manifestation na k'a fɔ k'u ka dɔ fara transition kan ko olu maa minnu n'a y'a sɔrɔ ni i kɛra parti politique kunda o i kɛra société civile o ko olu maaw na sanction ta k'a ɲɛsin olu ma ko hali dɔw minnu b'u la n'a y'a sɔrɔ n'u ka compte u ka compte bancaire k'u b'a bɛɛ lajɛlen geler k'u minɛ donc u tɛna se ka voyager wa u bɛ ɲangatali ta k'a lase olu ma fo ka taa se u ka denbaya ma donc an yɛrɛ o kɔrɔfɔ ninnu de mais ni ala sɔnna ma ne ni monsieur an bɛna kuma olu de kan bi ka ɲɛfɔli kɛ walasa aw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min na n bɛ ɲɛsin monsieur ma monsieur Keita salamu alaikum ko baasi tɛ yen kɔni monsieur ne cɛ a kɛra fama ye dɛ bi kɔni a bɛ san 10 ko bɔ a bɛ ɲini ka n'o bɔ donc bi monsieur ne de bɛ question poser monsieur kunna parce que don tɛmɛnenw na monsieur de tun bɛ ne bila épreuve la nka bi ne de bɛna monsieur bila épreuve la ok donc folikan jumɛn b'i bolo fɔlɔ k'a ɲɛsin jamanadenw ma. donc n b'a daminɛ aw la fɔlɔ ouverture média tiɲɛna musoman aw bɛɛ fo nin wagati in na e yɛrɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la i sɔnna k'an wele ka n'i ka plateau kan bi an kana baro kɛ jamana taabolo kan n'i tila ka maliden bɛɛ fo ni cɛ ni muso minnu bɛ mali kɔnɔ mali kɔ kan n bɛ foli se u bɛɛ ma u de ɲakuma ka tila ka n ka tɔndenw fana n ka parti tɔndenw n bɛ parti Monad Faso ɲɛta yan n b'u fana bɛɛ fo nin kɛnɛ in kan yan nɔ k'u ni cɛsiri. Merci beaucoup monsieur Keita i yɛrɛ yan'an ka don babu kɔnɔ i da magara a ka parti la n'o ye ni parti tɔgɔ ko Monad Faso ɲɛta a parti o dongo
conférence dɔ tun b'aw bolo n y'a ye bɔlɔlɔsiraw kan aw ye fɛn caman fɔ conférence in tun bɛ ka boli mun de kan ani nin parti in mun ye hakilina de ye bila ka nin parti in créer nin wagati in na et puis aw ka vision ye jumɛn ye jamana ko la. D'accord, m'a daminɛ parti créer la fɔlɔ ne yɛrɛ ye Musa Aliyu Keyita n ye professeur ye sanfɛ kalanso la kalansoba min n'a bɛ fɔ o ma ko école nationale d'ingénieur ni ingénieur bɛ former école min na n ye professeur ye yen nɔ donc o bɔlen kɔfɛ n ka na n ka tɔn yɛrɛ kɔnɔna na sisan an ye tɔn in mouvement national pour le développement faso ɲɛta n'an b'a a lasurunya ale la mouvement faso ɲɛta an y'a sigi ka kɛ politiki tɔn ye o kɛra 2014 ka sanga n'o ye mais k'a kɔn o ɲɛ fɔlɔ an tun y'a kɛ association de ye k'a daminɛ 2012 san o laban na ka na 2013 kɔnɔna na an ye association créer k'a kɛ association politique ye walasa an ka se ka activité dɔw kɛ baara dɔw kɛ politique kɛnɛ kan na kalafili tɛmɛnen 2013 la an nana jateminɛ caman kɛ politique tun bɛ kɛ cogo min na Mali kɔnɔ yan fɔlɔ san tɔw la ka na bila espérance min n'an y'o sɔrɔ campagne kɔnɔna na parce que Ibrahim Boubacar Keïta 2013 anw de jukɔrɔma dondo i n'a fɔ maliden fanba yɛrɛ y'a dɛmɛ cogo min na donc o jɛɲɔgɔnyaw kɔnɔna na donc an nana ye mɔgɔ caman yɛrɛ y'a fɔ an ye bon aw ka tɔn in bɛ cogo min na aw sigilen bɛ cogo min na aw bɔlen bɛ parti politique yɛrɛ fɛ ka tɛmɛ association wɛrɛ kan o de y'a to n'i ye kɔlɔsili kɛ fɛn fɛn i bɛ ka soutenir u tun kɛn bɛ ka tɔn dɔ kɛlɛ ko APM association de club de soutien olu bɛɛ tun b'o kɔnɔ donc an de kɛra association kelen pe ye donc ni u ye anw ta k'anw bila parti politique cɛ la parce que anw labɛnnen bɛ cogo min na ani taabolo min bɛ anw na anw bɛ parti politique fɛ ka tɛmɛ tɔn gansan tɔw kan donc o jɛɲɔgɔnya kɔnɔna na ani parti politique donc hakilina caman nana o kɔnɔna na an y'a décidé campagne tɛmɛnen ye bon an yɛrɛ fana ka tɔn créer an k'a yɛlɛma ka bɔ association la ka kɛ parti politique ye donc o de y'a to an y'a yɛlɛma ka kɛ parti politique ye mais a kun dɔ wɛrɛ fana ye jumɛn ye tuguni an ye jateminɛ kɛ parti tun bɛ kɛ politique bɛ kɛ cogo min na Mali kɔnɔ yan fɔlɔ an kɔrɔbayara ka parti belebele minnu sɔrɔ n'o ye ADEMA ni a tɔw ye u ka ca donc an ye jateminɛ kɛ bon olu ye politique kɛ cogo min na a kɔnɔna na anw fɛ bon a fan dɔw bɛ yen nɔ olu ma anw ja dɔw kɔni ye an ja donc an ko an yɛrɛ ka tɔn sigi hakilina min b'an na taabolo min b'an na fanga mara cogo min ka di anw yɛrɛ ye an ka se ka o lawaleya o tɔn kɔnɔna na donc o de y'a to an y'a sigi n bɛ misali kelen d'i ma i n'a fɔ an ka parti la fɛn kelen bɛ anw fɛ yen nɔ i t'a ye parti si kɔnɔ yan nɔ a tɛ parti tɔ si kɔnɔ ni kalafili sera i n'a fɔ maire kalafili n'o sera sisan nɔ anw ye sariya dɔ sigi an ka tɔn kɔnɔna na an ko mɔgɔ si kana bila lisi sanfɛ k'a fɔ ko se de b'i nafolo b'i walima fɛn de b'i kun i n'a fɔ an b'a ye cogo min na tɔn tɔw la tɔn tɔw la a bɛ fɔ yɛrɛ ko ni e min ye 1,000,000 tan bɔ an y'o bɛɛ yira dɔn commune yɛrɛ kɔnɔ yan nɔ an y'o bɛɛ ye parti bɛ yɛrɛ commune 1 na walasa e ka se ka kɛ tête de liste ye 1,000,000 tan i b'o bɔ k'o da fɔlɔ fiɲɛ na i bɛna min don campagne na fɛnɛ o fɛnɛ nɔ t'o la bon n'a fɔra e bɛ ka jɔyɔrɔ min ɲini o jɔyɔrɔ o yɛrɛ sara tɛ tɛmɛ 50,000 yɛrɛ kan o t'o bɔ yɛrɛ e ka kariya ka 1,000,000 tan bɔ k'a da pour que e ka se ka kɛ liste sanfɛ dɔrɔn ka tila ka 1,000,000 bɔ tun ka campagne kɛ donc i b'a sɔrɔ fɛn dɔ de bɛ yen nɔ mɔgɔw tɛ min dɔn e ɲɛ bɛ fɛn min na bon ni o tigilamɔgɔ sigira ten est ce que a b'i ɲɛsin sigida baara ma fɔlɔ ale ye min don a la a b'a ɲini k'o de bɔ donc an y'o kɔn an ka tɔn kɔnɔ ko o tɛ kɛ donc o tɛ kɛ an fɛ yen fɔlɔ fɛn b'i kun fɛn t'i kun n'i nana n'i ye baara kɛ tɔn ka danaya da kan i bɛ se ka bila an ka liste sanfɛ condition filanan fana ye min ye an ko walasa i ka se ka bila an ka liste sanfɛ élection na n'an y'a misali ta toujours municipal la o k'a sɔrɔ i donna tɔn kɔnɔ don min na ka na bila liste dilanni don cɛ u ye kalo 6 ɲɔgɔnna bɔ o kun ye jumɛn ye o b'a to tɔndenw bɛ se ka hakilina dɔ sɔrɔ i kan ani sigida bɛ se ka hakilina dɔ sɔrɔ i kan i ye mɔgɔ jumɛn ye i taabolo ye jumɛn de ye est ce que tɔn ka hakilina i bɛ se ka labato ka ɲɛ wa n'i ye fanga sɔrɔ don min na donc o ye kelen ye sabanan ye jumɛn ye n'i ye mɔgɔ ta sisan k'a bila i ka liste kan ko fɛn b'a kun o kɔlɔlɔ ye jumɛn ye i b'a sɔrɔ fɛn b'ale kun nka jama ka danaya t'a kan tɔn yɛrɛ kɔnɔ ani sigida kɔnɔ a bɛ se ka kɛ sababu ye ka dankari se tɔn yɛrɛ ma o kalafili kɔnɔna na o mɔgɔ fana bɛ yen fɛn t'a kun nka danaya b'a kan tɔn yɛrɛ kɔnɔ sigida la jama b'a kɔ olu bɛ kɛ kɛrɛfɛdɛn ye ka sɔrɔ parti yɛrɛ gulonma ye olu de ye n'i y'a mɛn i bɛ kɛ maire ye
mɔgɔ de bɛ kala fili ye o bon o tigilamɔgɔ minnu bɛ tɔn kɔnɔ ko olu bɛ se ka mɔgɔw sɔrɔ kosɛbɛ n'a kɛra fɛn ko ye dɔrɔn olu bɛ kɛrɛfɛdɛn ye a bɛ tɛ nɔgɔ b'u la donc an ka tɔn kɔnɔna na parti kɔnɔna na an ye o fɛɛrɛ damadɔw bɛ yen nɔ bon dɔwɛrɛw bɛ yen nɔ n bɛ dan nin ma fɔlɔ komi bon thème tɛ nin kan ten donc n bɛ dan nin kan fɔlɔ ka yira u la k'a fɔ ko anw ye waleya ta an b'a fɛ a bɛ kɛ cogo min na tɔn tɔw kɔnɔna na a kana kɛ o cogo la anw fɛ yen nɔ bon k'a fɔ fana k'an bɛ wari de di mɔgɔw ma an taara fan o fan an b'a f'i ye i ka sigida la an ka tɔn kɔnɔna na an tɛ wari ta k'a di mɔgɔ ma k'i ka politique kɛ d'abord i bɛna an ka tɔn kɔnɔna na tɔn kanu b'i la ambition b'i la politique sira kan e ye fɛn dɔ ye e b'a fɛ k'o ɲini politique sira kan mais k'a sanga ni an ka tɔn sariyaw ni tɔn taabolow ye kɔnɔna ye n'i nana an b'a f'i ye baara in i b'a kɛ i yɛrɛ de ye fɔlɔ donc yɛrɛ ye baara do fɔlɔ donc n'i y'o kɛ sisan n'a ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la tɔn kanu bɛ nin na a ye caman k'a yɛrɛ ye o ni an bɛ se ka min k'i ye o kɔfɛ an b'o kɛ misali la tuguni mɛri kalafili min kɛra 2017 la n b'a fili o kɔnɔna na an tun ye mɔgɔ dɔw sɔrɔ fan dɔ fɛ Mali kɔnɔ yan ka lisi labɛn olu ko fo an ka bureau national de ka wari di olu ma k'u ka casier ni fɛnw dilan ka bɔ candidature don o y'a sɔrɔ ne bɛ sini jamana kan bon u ye ne ɲininka ko ne hakilina ye jumɛn y'a la ne ko ma ko a kana dɛrɛmɛ d'u ma e b'a fɛ ka kɛ i ka sigida maire ye sigida conseiller 150 ka taa papier ɲini o fɛɛrɛ aw ma se ka o tigɛ aw yɛrɛ ye en tant que sous section o kɔrɔ ye est ce que ambition yɛrɛ bɛ aw la a ɲɛma donc an taabolo i bɛ dɔ de kɛ i yɛrɛ ye fɔlɔ an k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la tɔn kanu b'i la e b'a fɛ ka dɔ kɛ donc an ka tɔn a taabolo filɛ nin ye. D'accord, monsieur, vraiment, il y a encore ton ɲɛfɔli kɛ a diyara n ye kosɛbɛ an b'a faamuya k'a fɔ ko n'i ye i ka kumaw ta k'a lajɛ c'est à dire que aw ka tɔn sigi kun tɛ dɔwɛrɛ ye a sigira de walasa ka maliyɛnw maa minnu n'u tɛ politiki yɛrɛ ye mun ye bari sabula i ka kɔrɔfɔ la i y'a jira k'a fɔ ko n'i dun y'an ka parti politiki ninnu ta k'a lajɛ hali an ka kalafiliw la pour que i ka se ka kɛ candidat ye il faut que wari de ka k'i kun donc i bɛ taa sɔrɔ wari tɛ maa dɔw kun nka jama b'a fɛ o tigilamɔgɔ de ka sigi ka sababuya kɛ i bɛ taa sɔrɔ hakilina mun b'a la o ka di jamanadenw ye ka c'est à dire ale de ka bila u ka représentant mais komi moyen t'a ye donc ala ka candidature yɛrɛ déposer c'est un problème donc vu toutes ces difficultés aw kɔni y'a laɲini ka aw ka parti politique ka créer aw yɛrɛ ye wa k'a yira malidenw fana la k'a fɔ ko mun ye k'a fɔ ko fo wari de ka kɛ maa kun aw ka se ka kala fili a ye o tɛ ko ye aw ka kala fili maa ye maa mun ni aw b'a dɔn k'a fɔ ko a tigilamɔgɔ bɛ se ka aw ka laɲini ye mun ye a bɛ se k'o sabati aw ye d'accord an y'o faamuya n'an bɔr'o la comme nin tun ye entre parenthèse ye an bɛna kuma jamana actualité kan n'i y'a ta k'a lajɛ an bɛ wagati min na i ko bi an bɛ camancɛ fanga la an ka jamana ye jamana mun ni degun caman b'a kɔnɔ ka sababuya kɛ lakanabaliya ye ni dun ye lakanabaliya in ta k'a lajɛ a bɛ san caman bɔ lakanabaliya bɛ anw ka jamana kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ an nana ye a bɛ wagati jan bɔ mɔgɔw yɛrɛ wulila k'a fɔ ko mun ye IBK ye k'a ka taa ka bɔ fanga la IBK ka fanga kɔni o dafirila an nana an yɛrɛ sɔrɔ camancɛ fanga la o camancɛ fanga min n'an b'a kɔnɔ jamanadenw ka laɲini kɛra fɛn caman ye a yirala k'a fɔ ko min ye Faransi ye n'olu yɛrɛ an ka partenaires ye k'u bɛ yan ka a mɛnna nka u tɛ ka résultat ɲɛnama di anw ma donc a ka kan u k'u mɔnɔbɔ Rusiw fɛ Rusiw ka na mais an y'a ye dɔgɔkun daminɛ la a yirala k'a fɔ ko Rusiw yɛrɛ ko an ka autorités ni société privée dɔ de bɛ ka kuma ɲɔgɔn tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ n'u b'a wele ko groupe Wagner ko olu kan ka na normalement an ka jamana kɔnɔna la mais pour le moment foyi kɔni ma signé c'est à dire que signature ma kɛ mun b'a jira k'a fɔ ko bon ko an ka autorités jɛra n'a ye k'a fɔ u kana nka a fɔra de ko kuma ɲɔgɔn b'u ni ɲɔgɔn cɛ mais kabiri o kunnafoni bɔra an ɲɛ b'a la fan bɛɛ mankan bɛ ka caya an ka partenaire kɔrɔ minnu n'olu ye Faransi yɛrɛ n'olu b'an ka jamana kɔnɔ halisa olu y'a jira k'a fɔ ko vraiment nin ko min n'a bɛ sen na k'a man d'olu ye wa ko o tɛmɛnen kɔfɛ fana ko mun ye ninnu ye ko n'o a sabatira k'u bɛ n'an ka jamana la k'olu bɛ taga ka bɔ anw ka jamana kɔnɔ e bolo e ka hakilina ye jumɛn ye nin ko in na ni kelen ka Wagner ko in mɛn. D'accord je faga ne yɛrɛ ye nin kuma in mɛn n y'a mɛn télévision sow la Faransi yɛrɛ fangatigilamɔgɔw n y'a mɛn olu fana na u ka ministre dɔw yɛrɛ da sera a kuma ma k'a fɔ ko Mali ɲɛmɔgɔw k'u ni Rusiw ka société privée dɔ ko Wagner k'u bɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya la walasa u ka se ka na Mali dɛmɛ cogo min na an ka kɛlɛ la ka jamana basigi donc ko o tɛ olu fɛla ko ye ko n'o kɛra k'olu bɛ bɔ Mali kɔnɔ k'u bɛ taa bon dɔw fɛnɛ ko n'an ma ɲɛ ale coopération kɛ k'a b'a kɛ jamana ni jamana bon an b'o kɔnɔ a mɛnna o depuis 2012 kana bila fo bi la an b'o kɔnɔ Faransi nana jamana caman nana u yɛrɛ nana to ONU yɛrɛ fɛnɛ tɔgɔ la fɛnɛ u nana Faransi tɔgɔ la kana ONU tɔgɔ la o mission caman bɛ anw fɛ yan nɔ mais hali bi maliden bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko nin tɛ kɛ wasa ye
an ka laɲini ye min ye depuis lakanabaliya bɛ kɔrɔnfɛla dɔrɔn na a bɔra yen ka na jigin fo cɛmancɛ la cɛmancɛ yɛrɛ fan si tɛ yen bi i bɛ se k'i jigi da min kan ko adamadenw bɛ se ka taa sigi kɛ yen nɔ u hakili sigilen u fɛnɛ ma a tɛ yen nɔ bon Kayi mara yɛrɛ fɛnɛ fan caman fɛnɛ bɛ ten n'i nana Kulukoro fɛnɛ o fɛnɛ bɛ ten donc n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko aw nana coopération kɔnɔna na ka san 8 san 9 ɲɔgɔn k'o kɛ ni min tɛ ka fara ko kan fɛn tɛ ka bɔ a la bon ni an ka ɲɛmɔgɔw fɛnɛ ko bon an hakili la ko bɛ yɔrɔ min na sisan nɔ an k'a lajɛ ka fɛɛrɛ wɛrɛ tigɛ an ye fɛɛrɛ min ta k'o bɛ k'a fura ye n'o tɛ ka k'a fura ye dɔ de bɛ ka fara a kan n'an k'an bɛ dɔ wɛrɛ ta tuguni aw fɛnɛ ko o tɛ ɲɛ an dun ye jamana min ye an ka yɛrɛma hɔrɔnya b'an bolo o fɔlen don donc anw fɛ ka mercenaires utiliser u b'a fɔ cogo min na ko c'est des Russes mais ne bɛ se ka min fɔ ne yɛrɛ bɛ se k'a fɔ je peux dire que c'est la main invisible de la Russie mais jamanaw taabolo kan géopolitique sira kan fɛn dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ e min ye jamana ye e tɛ se k'a kɛ i yɛrɛ tɔgɔ la de façon directe i bɛ tɛmɛ sira wɛrɛw fɛ k'a lawaleya ale Faransi yɔrɔ y'o kɛ o mais mɔgɔ hakili lajigin u ka militaire kɔrɔ dɔ tun bɛ yen nɔ u b'a wele ko Bob Denard c'était un ancien colonel Bob Denard bɛɛ y'a tɔgɔ mɛn minnu tun bɛ kunnafoni suit année 80 60 70 ninnu kɔnɔna na bɛɛ y'a tɔgɔ mɛn donc ale tun ye Faransi bolo dogolen ye n'u b'a fɛ ka fanga min dafiri u bɛ tɛmɛ ale de fɛ ka fangaw dafiri a fɔlɔ o kɛra a ka opération fɔlɔ Bob Denard n bɛ se k'a fɔ san 74 ka 75 la Comores kɛra Comores de donc olu tun b'a fɛ ka indépendance ta k'u ka taa référendum na gun b'u fɛ yen u b'a fɔ min ma ko île des îles donc gunba 3 b'u fɛ yen walima 4 yɛrɛ o b'u fɛ yen nɔ donc o kalafili kɛlen yanni o jaabiw bɛɛ ka bɔ fɔlɔ président min tun bɛ yen nɔ ko Abdala donc ale y'a Comores ka indépendance k'o déclarer donc Faransi ko ale ma o ye kumasuli ye donc u ma jɛn n'o ye donc u ye Bob Denard bila sisan o b'a sɔrɔ Abdala ka opposant dɔ bɛ yen nɔ ko Ali Souaili donc u ye bɛnbɛnbɛn kɛ ni o ye ka na ni marifaw ni fɛnw ye donc ka na Abdala ka fanga k'o dafiri k'o bɔ yen nɔ Ali Souaili k'o sigi donc taalen ɲɛfɛ Ali Souaili nana tuguni a taabolo falen mais Faransi hakilina ye min ye a tɛ ka taa o sira fɛ donc a tun b'a fɛ ka kɛ an b'a fɔ min ma ko un révolutionnaire donc u nana ye tuguni donc an ye nin bila kun min kama an b'a ɲɛnabɔ an b'a firi Bob Denard kelen in o de utiliser tuguni ka armes n'a don bateau kɔnɔ ka kɛ i n'a fɔ c'est une mission scientifique ka don n'a ye kɔgɔji fɛ ka na tɛmɛ farafinna duguma fan fɛ le cap de bonne espérance la ka na tɛmɛ o dugumala in fɛ ka na Comores bɛ entre Madagascar et l'Afrique donc a b'u ni ɲɔgɔn cɛ donc ka na don n'a ye o yɔrɔ fɛ commission scientifique k'a sɔrɔ en réalité marifa ni fɛn dɔ b'a kɔnɔ des mercenaires a ka na o la sisan nɔ ka na cɛ 200 ɲɔgɔn na k'o sugandi Comores yen nɔ k'u former donc ka coup d'état kɛ u tun ye Abdala min bɔ yen fɔlɔ la dɛ ka tila ka na k'o bila yen tuguni o bila yen tuguni kura ye ka tila tuguni Bob Denard a ka tila tuguni ka garder équipe dɔ sigi k'o kɛ garde présidentielle ye o bɛɛ kɛra olu fɛ parce que u y'a kɛ mun kama u ɲɛ b'a la u ka intérêt bɛ ka menacer donc olu b'o cogo la o Bob Denard kelen in a ye intervention kɛ Yémen a y'a kɛ Biafra a y'a kɛ Gabon a y'a kɛ fan caman na Faransi tɔgɔ la donc min tun b'o ko bɛɛ ɲɛnabɔ u tun b'a fɔ o ma ko Jacques Foccart dɔw tun b'a fɔ tubabukan na ko le monsieur Afrique ale tun bɛ Faransi ka fanga la min bɛ ɲɛsin farafinna jamanaw ka ko ɲɛnabɔli ma donc Foccart ka baara tun ye o de ye n'u ta fɛn bɛɛ kɛra farafinna a waati ninnu na u tun bɛ tɛmɛ nin sira ninnu de fɛ k'o kɛ donc olu ye mercenaires utiliser waati tɛmɛnenw na ka ka jamana nafaw k'o défend bon anw fɛnɛ ta an bɛ se k'a fɔ jamana nafa de don n'i y'a mɛn i bɛ fɛn fɛn kɛ jamana kɔnɔ basigi de bɛ yen ni basigi tɛ yen yiriwa tɛ yen o sɛnɛ tɛ se ka kɛ jago tɛ se ka kɛ bagangɛn tɛ se ka kɛ mɔni tɛ se ka kɛ donc n'o tɛ kɛ yɔrɔ min na kɔni yiriwa tɛ yen donc an ko an fɛnɛ ka nafa bɛ min na sisan nɔ san 8 kɔfɛ aw tɛ ka nɔbɔ ko la a y'a to an fɛnɛ k'a si filɛ mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen nɔ o ye nɔbɔ fan dɔ fɛ n'o ye Centrafrique an y'o ye donc an fɛnɛ k'o wele ka na an ta ɲina walasa a fɛnɛ ka se k'an dɛmɛ mais ni aw ka nali de tun ye ko aw bɛna Mali de dɛmɛ ka jamana basigi ni kɔrɔ t'a kɔrɔ dɛ an ko bon an fɛnɛ k'a to yen an ka na ni mɔgɔ wɛrɛ o fana an dɛmɛ baara la ka jamana basigi o kɛlɛ bɛ yɔrɔ jumɛn ɲininkali gɛlɛn donc ça c'est la question d'autant plus que a bɛ wagatinin bɔ n'i y'a ta k'a lajɛ Faransi yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko san nataw la k'olu yɛrɛ ka force minnu bɛ yan k'olu bɛna dɔ b'o la an dun b'a dɔn k'a fɔ ko jihadisme kelen min b'an fɛ n'o ye terrorisme kelen bɛɛ b'a kalama k'a fɔ ko an kana dogo fali c'est-à-dire an kana ɲɔgɔn nɛgɛ falisɛn na buta la i b'a dɔn k'a fɔ ko a sera degré mun na
anw yɛrɛ ka force de l'ordre n'o y'an ka armée nationale ye a taara k'olu bolo dan Faransi dun fana tun bɛ jɔyɔrɔ dɔ la an bolo n'olu ko k'olu bɛ taga o jɔyɔrɔ bɛna kɛ vide de peut-être que an ka sɔrɔsiw fana an ka autorité minnu b'an kunna olu bɛ k'o de anticiper au cas où il y aura le départ de la force Barkhane a ka sɔrɔ maa dɔ bɛ minnu bɛna u nɔ ta a bɛ se ka kɛ o fana ye. Bon ne kɔni fɛ sa nin ye jamana kɛlɛ n'an m'a fɔ min ma fɔlɔ la ko guerre froide an bɛ se k'a fɔ o dɔ ye nin ye quoi bɛɛ b'a dɔn Russiw bɛ kulu min hakilina min bɛ olu taabolo min bɛ olu la ani tubabulaka ta tɛ kelen ye donc k'a ye olu b'a ye c'est peut-être ni Russiw nana olu ka nafa dɔw bɛ yen nɔ est-ce que olu tɛna dafiri wa donc o fana bɛ bɛɛ bɛ ko in na. Donc n'an y'o lajɛ mais anw ka sira t'o la an ko de an ka jamana bɛ se ka basigi cogo min na aw bɛ aw ma se ka nɔ bɔ a la donc a y'an to yen nɔ an ka mɔgɔ wɛrɛ ɲini an m'a fɔ aw ka taa aw bɛ to yan an bɛ baara kɛ mais ninnu fana bɛna u ta fana kɛ n'a fila farala ɲɔgɔn kan n'Ala y'an dɛmɛ basigi bɛ na mais n'u nana anw bɛ taa i b'a sɔrɔ aw mana basigi kama aw nalen bɛ sɔrɔ fɛn wɛrɛ kama donc ni an ma min yɛrɛ fɔ mais an b'a dɔn u nalen bɛ min kama an b'a dɔn fɛn caman bɛ yen nɔ fɛn caman fɔra ka tɛmɛ ko caman kɛra ka tɛmɛ. Voilà, donc, je sais que donc, ni mɔgɔ ninnu ka nali n'o ye n'an ka autorité parce que il faut quand même que an ka préciser mɔgɔw ye k'a fɔ ko pour le moment tant que ni an ka autorité ma communiquer kɛ k'a jira k'a fɔ ko de façon officielle u ni maa ninnu u ye bɛnkan dɔ sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ an b'a bila toujours la parce que a kɔni yira la k'a fɔ ko kuma ɲɔgɔnya bɔ u ni ɲɔgɔn cɛ mais u m'a fɔ ko u ye fɛn dɔ bila c'est-à-dire gafe dɔ bila mun b'a jira k'a fɔ ko bon officiellement fɛn dɔ tɛmɛna n'u ni ɲɔgɔn cɛ donc n'i y'a faamuya sisan olu ka nali sisan kɔni a ka ɲi e bolo o ka ɲi ne fɛ ni solution don ka sanga ni minnu bɛ yen depuis san 9 u tɛ ka nɔ bɔ kɔni ni ninnu de bɛ se ka n'an dɛmɛ ka nɔ bɔ a la ne t'a kɛ baasi ye. D'accord. Ok, faamuyali sɔrɔ o la an bɛ taga sujet toujours an bɛ kuma ni actualité parce que n'i y'a ta k'a lajɛ an ka jamana in fɛn caman talen don ka ɲɛsin Mali ma nin wagati ninnu na n y'a fɔ n ka kuma daminɛ la cogo min na a bɛ dɔgɔkun kelen ɲɔgɔnna bɔ dɔgɔkun tɛmɛnen mun ye CEDEAO mɔgɔw ka médiateur ye n'o ye Goodluck Jonathan ye a ye tagama kɛ ka na an ka jamana kɔnɔ ka na mun ye camancɛ fanga ye ka na a lajɛ a bɛ ka taa tagabolo min kan k'a lajɛ fana délai mun n'a fɔra ni an ka camancɛ fanga mɔgɔw ye layidu mun ta k'a fɔ ko kalo 18 ko n'o dafara ko kalafili bɛ kɛ wa olu bɛ taga ka bɔ fanga la donc kana kuma ɲɔgɔn tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ k'a lajɛ kow bɛ ka évoluer cogo min na u bɔtɔ yan u y'a jira k'a fɔ ko an ka autorité ko min ye délai kɔni ye k'olu b'a respecter mais ko olu kɔni y'a jateminɛ terrain kan ko évolution caman ma kɛ yen quoi c'est à dire fɛn tɛ yen mun b'a jira k'a fɔ ko kalafili yɛrɛ ni o de kan ka transition kan ka ban n'o de ye ko o baara si tɛ sen kan quoi donc u tagalen kɔfɛ u ni chef d'état africain minnu bɛ CEDEAO la u ye ɲɔgɔn ye u ye compte rendu k'u ye an y'a ye kunu ka kɔrɔfɔw la o y'a jira k'a fɔ ko vraiment u kɔni u kɛlen don ka anw menacer parce que u y'a jira an na k'a fɔ min ye délai in ye n'o ye 18 mois ye ko foyi tɛ fara a kan wa o tɛmɛnen kɔ fana ko mun ye ni maa o maa hali ni kɛra n'i bɛ parti politique la ou bien kɛra maa wɛrɛ ye o ko ni e ko e bɛ wulikajɔ sabati walasa mun ye camancɛ fanga ye ko ka dɔ fara a kan k'u bɛ sanction ta k'a ɲɛsin e ma wa ko assise nationale min yɛrɛ ni Choguel y'a ka plan d'action gouvernemental a taara ni mun ye CNT ɲɛkɔrɔ a y'a jira k'a fɔ k'a bɛ fɛ ka assise nationale dɔ kɛ n'o de ye ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya walasa u bɛ se ka kuma jamana yɛrɛ tɔɔrɔ minnu ni fɛn minnu solution minnu kan ka ɲini ani hali kalafili min n'a kan ka waleya don n'a nataw la u bɛ se ka solution sɔrɔ olu la cogo min na donc u y'a jira k'a fɔ k'alo assise in fana ko k'o to yen wa k'a ɲini an ka mɔgɔw fɛ fana ko mun ye u ka programme dɔw bɔ à partir du mois d'octobre donc u ka programme dɔw fɔ mun b'a jira k'a fɔ ko kalafili min n'a kan ka waleya mois de février o ko ka waleya mais e yɛrɛ bolo c'est à dire CEDEAO mɔgɔw ka nin kumakan ninnu n'i ye nin kumakan ninnu ta k'a lajɛ ani an ka jamana yɛrɛ bɛ lahala mun bolo n kɔnɔ e yɛrɛ bolo est ce que an bɛna se ka kalafili kɛ wa CEDEAO mɔgɔw malgré k'u bɛ ka c'est vrai que anw de ye layidu ta u ye parce que an ka autorités de ye layidu ta u ye k'a fɔ k'u bɛ kalo 18 k'u b'a timɛ n'a dafara kalafiliw bɛ kɛ walasa olu bɛ taga mais jamana yɛrɛ ka situation kama an ɲɛ b'a la an bɛ ka jamana bɛ cogo min na fɛn caman b'a kɔnɔna la olu kɔni ye nin menace in kɛ mais an minnu yɛrɛ fana ye malidenw ye e yɛrɛ bolo est ce que nin kalafili min n'a kan ka waleya ni transition banna est ce que an bɛ situation mun na sisan a bɛ se ka kɛ wa. Bon, je fɛ ka o ɲininkali la an hakili la an ka hakilina ye min an y'o fɔ o donna ka ban an ka conférence de presse senfɛ an ko kalafili an bɛ wagati min na bi ka sanga ni fɛn caman ye a tɛ se ka kɛ bi
n'a ka bɛ kɛ bi a tɛ kɛ kalafili sabatilen ye n'a ma farati a kɔ bɛ se ka kɛ tuguni tiɲɛni ye jamanadenw ma o de kosɔn an yɛrɛ y'a laɲini n b'o f'i ye sisan an y'a laɲini o transition in dɔ ka fara a kan kalo 18 kura k'o fara a kan tuguni dɔ in bɛ ban wagati min na k'a daminɛ o la ka taa ka dɔ wɛrɛ fara a kan tuguni kalo 18 an y'o fɔ k'o fara a kan an y'o fɔ k'o fara a kan donc o ye an hakilina ye bon sisan CEDEAO mɔgɔw ka kunu ɲɔgɔn ye u ka la conférence des chefs d'État u ka jamana ɲɛmɔgɔw ka ɲɔgɔn ye min kɛ kunu bon u ye kuma caman fɔ a kɔnɔna na déjà i y'a fɔ an de tun y'a fɔ an sigira ka kuma entre maliyɛn an ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛn ko kalo 18 ko an hakili la o bɛ se ka bɔ walasa an ka se ka baara caman kɛ ka kalafili boloda k'a kɛ bon taalen ɲɛfɛ tuguni bon i bɛ se k'a fɔ n bɛ fɛn dɔ kɛ bi n bɛ fɛn dɔ kɛ sini n bɛ nin kɛ mais ko wɛrɛ bɛ se ka don a senkɔrɔ dɔw bɛ se ka sumaya dɔw yɛrɛ i bɛna k'a fɔ dɔw an hakili a ka nɔgɔn cogo min na a ja a ma nɔgɔn ten donc u bɛ bila kɔfɛ o n'a ɲɔgɔnnaw bon an nana ye k'a fɔ an bɛ don min na bi n'i k'i ka CEDEAO ka kuma in ta k'a lajɛ u ye yɔrɔ dɔw fɔ ko ka délai maintenu u b'u ka droit kɔnɔna na parce que an ye layidu ta u ye n'u y'a fɔ ko k'a maintenu o tɛ baasi ye mais k'a fɔ de sa ko a tɛ négocier c'est ko a tɛ tɛrɛmɛ parce que u y'o fɔ dɛ u ko k'a tɛ tɛrɛmɛ wa u ye menaces fana ta k'a ɲɛsin mɔgɔw ma k'a tɛ tɛrɛmɛ wagati min fɔra k'a ko la diyagoya wa a tɛ tɛrɛmɛ donc an fɛ fili b'o yɔrɔ la dɔɔni parce que anw Mali ye jamana min ye n'i ye nin kuma sugu fɔ anw ma a kɛra e yɛrɛ kelen o sigida du kɔnɔ o an b'o sugu kɛ jɔnmaya de ye nin ye de b'a fɔ u ma si ye maliyɛnw kun na donc aw de ka ko don nka a y'a kɛ tan diyagoya n'an m'a kɛ tan an b'aw kɛ tan fo ka taa fɔ n'an m'a kɛ an bɛ ɲagati bi aw kan mɔgɔ mɔgɔ bɛ k'a fɔ mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka waleya kɛ min bɛ se ka to kalafili tɛ se ka kɛ a wagati la donc k'a fɔ k'an b'a caman ɲagi dɔw ta yɛrɛ ye u yɛrɛ y'a fɔ ko ka u tɔgɔ sɛbɛn k'a d'u ma u y'o fɔ ko ka tɔgɔ sɛbɛnni yɛrɛ kɛ ko ka tɔgɔ sɛbɛnni kɛ maa o maa bɛ yen ni e de kɛra maa ye ko mun b'a ka laɲini k'a fɔ ko transition ko dɔ ka fara a kan ko ka tɔgɔ sɛbɛnni kɛ ko k'o lase olu ma e ɲagi i yɛrɛ i ka denbaya mɔgɔ u b'a la hali i ka wari compte n'o bɛ banque la k'u b'o bɛɛ fana bloqué i tɛ se ka se o si ma est-ce que a ser'o la wa anw de bɛ gɛlɛya kɔnɔna na gɛlɛya fɔlɔ ye anw de ta ye an de ka jamana don ni an ko an bɛ don min na bi an tun bɛnna min kan cɛ an bɛn'a kan nka taalen ɲɛ an nan'a ye a gɛlɛya dɔw bɛ yen nɔ olu ma se ka ɲɛnabɔ halisa donc a ye ɲ'an ma an ka waati wɛrɛ fara kan tuguni walasa an ka se ka o gɛlɛya ninnu an k'a ɲɛnabɔ ka caman bɔ a la pour que an ka se ka kalafili kɛ basigilen ye ni aw ko o tɛ kɛ min fɔra fo ka kɛ o de ye ne fɛ u b'a to yen de fɔlɔ malidenw yɛrɛ ka fara ɲɔgɔn kan n'an sera ka fara ɲɔgɔn kan ka kuma ka hakilina min bɔ o la dɔ bɛ fara a kan dɔ tɛ fara a kan n'an sera ka kuma n'an bɛnna min na an bɛ baara kɛ n'o ye mais an kɔni ko de ko ka dɔ fara a kan o ye anw ta ye a sanction kɔni sa fɛn sa o nous quand même on assume donc c'est à dire n'i ye ka kɔrɔfɔ faamuya CEDEAO mɔgɔw ka nin communiqué minnu y'a kɛ c'est vrai que u b'u ka droit la parce que n'i y'a ta k'a lajɛ an bɛ jɛkulu de la a jɛkulu n'a tɔgɔ ko CEDEAO n'i ye CEDEAO in yɛrɛ ta k'a lajɛ à la base mɔgɔw ka fɔ la et puis n'i ye histoire yɛrɛ ta k'a lajɛ i b'a ye ko CEDEAO yɛrɛ a créera anw de fɛ yen parce que a initiative yɛrɛ bɔra Musa ninnu de la Ala ka hinɛ a la donc u ye communiqué mun kɛ le fait de dire que délai ka respecté o y'u ka droit ye parce que sariya de ye sariya ye mais au delà de ça k'a fɔ k'u bɛ mesure wɛrɛw ta o ɲɛsin anw ma k'a kɛ i n'a fɔ menaces bɛ sanction k'a fɔ k'u b'o kan anw na donc e bolo o yɔrɔ in o de man ɲɛ o de man ɲɛ o yɔrɔ kɛra majɛ ye quoi o kɛra majɛ u ye kuma fɔ cogo min na kuma fɔcogo o de ye kuma yɛrɛ kɛ kuma jugu ye mais est ce que CEDEAO mɔgɔw fana tɛ ka nin kɛ parce que en réalité n'i y'a ta k'a lajɛ an ka jamana ninnu n'i y'a kɛrɛfɛ jamana ninnu ta k'a lajɛ nin wagati la an b'a ye k'a fɔ ko fan caman jamanadenw fitininlen don et puis coup d'état bɛ ka waleya kɛrɛfɛlaw la est ce que u tɛ ka nin kɛ de pour que jamana minnu peut être n'u u b'anw kɛrɛfɛlaw la u fana n'a y'a sɔrɔ hali ni coup d'état waleyali bɛ maa dɔw kɔnɔ k'a ɲɛsin u ma o kana na a waleya parce que hali ni ye Guinée ta k'a lajɛ Guinée ta u ko k'u bɛ kalo 6 de di o ma u ka élection organiser est ce que u tɛ ka nin kɛ walasa k'u yɛrɛ de protéger fana wa bon siran b'a kɔnɔna na an bɛ se k'a fɔ ko siran b'a kɔnɔna na nka olu bɛ ka sariya ko min fɔ ko fo ka fɛnw de bato a ɲɛ ma est ce que ni olu yɛrɛ tun y'u jɔ a ɲɛ ma coup d'état nin tɛ kɛ o o ye tiɲɛ coup d'état min kɛra Laginɛ mun de don sariya sɔsɔ tɛ wa ka jamana sariya sɛbɛn yɛlɛma ka mandat dɔ fara mandat kan i ni min man kan troisième mandat a kɛra Côte d'Ivoire bɛɛ y'a ye mankan kɛra la mɔgɔw yɛrɛ sara la
o n'a ɲɔgɔnna caman est ce que ni olu tun y'u jɔ u jɔyɔrɔ an bɛ sigi kɛnɛ caman kan CEDEAO kɔnɔna na an tɛ sigi o kɔnɔna na o donc f'u k'a dɔn k'a fɔ de Mali ka situation ani tɔ ta tɛ kelen ye an ye ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn caman de kɔnɔna na d'abord kelen basigi min bɛ an fɛ yan bi an ka sariya sɛbɛn yɛrɛ fan dɔ b'a fɔ ko ni jamana basigilen tɛ an b'a fɛ ka an ka sariya sunba yɛrɛ ka yɛlɛma don a kɔnɔna na référendum o b'a fɔ ko hali ni jamana sibiri ɲɛ kelen ni u tɛ jamana bolo a ti ka a man kan o ka kɛ bon an dun bilama anw ka kɔrɔyan fan in bɛɛ o si tɛ an bolo bilen cɛmanjɛ yan fan yɛrɛ an bɛ se k'a fɔ o yɛrɛ fana si tɛ an bolo ka jigin ka na Kulukɔrɔ yɛrɛ fan dɔw fɛ Nara yan fan ninnu ka yɛlɛ an bɛ se k'a fɔ yen yɛrɛ fana o yɛrɛ t'an bolo ten tuguni ka yen mara dɔ fana bɛ ten nɔ o jamana min bɛ o cogo la n'a fɔra ko an bɛ kala de fili ka jamana ta jamanaden fanba n'o ye mɔgɔ min ta o kɛ ɲɛmɔgɔ ye est ce que n'an ye kalafili kɛ bi mɔgɔ minnu bɛna se ka voter a tɔ to dɔrɔn Bamakɔ Kulukɔrɔ fan dɔ Kayi fan dɔ a banna mais est ce que o bɛna kɛ jamanaden fanba ka maa sugandilen ye wa a dun fɔra k'a fɔ ko n'i kɛra jamana ɲɛmɔgɔ i bɛ jamanaden bɛɛ de représenter voilà donc o de la an ko an ka to fɔlɔ an ka fɛɛrɛ kɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma basigi bɛ se ka hali n'a ma ban pewu a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na walasa mɔgɔ kɔni ka se ka u ka taa ni ka seginw kɛ u fɛrɛw ma sɛnɛw ka se ka kɛ bagangɛnw ka se ka kɛ jagow ka se ka kɛ sariya tigilamɔgɔw n'o ye an ka préfet ninnu ni polisiw ni fɛn olu ka se ka sigi nin yɔrɔ ninnu na mais n'o ma kɛ an bɛna kalafili kɛ tan cogo di an y'a ye 2018 la u ye kalafili kɛ kɔrɔnfɛla fan dɔ fɛ ka sɔrɔ an ka fanga tigilamɔgɔw yɛrɛ tɛ yen kalafili kɛra dɛ mais yɔrɔ dɔw bɛ yen kalafili ma kɛ kalafili ma kɛ yɛrɛ mais u ye à peu près kala 34 ɲɔgɔn na u y'o di mɔgɔ ma k'o gagnera yen nɔ ka sɔrɔ kalafili yɛrɛ ma kɛ yen nɔ mais o kɛra cogo di ɲininkali gɛlɛn bon n'an ko a kɛ ten an bɛ don min na bi kalafili min bɛ kɛ nin yɔrɔ ninnu si la a si tɛ kɛ jɛlenya kan donc hali n'an taara nin tagacogo la c'est à dire k'a sɔrɔ ɲɛɲini ma kɛ hali kalafili parce que n'i y'a ye wulikajɔ yɛrɛ sabatira contre IBK dɔ wɛrɛ tɛ a yirala k'a fɔ ko kalafiliw nambarala de donc an dun jamanadenw ko dɔ wɛrɛ tɛ olu ka laɲini tɛ dɔ wɛrɛ ye élection transparente o ka se ka waleya donc jamana bɛ situation mun na e ka fɔ la c'est à dire a tɛ se ka waleya parce que k'a sababuya kɛ insécurité bɛ fan bɛɛ wa mɔgɔw tɛna se ka voter wa hali ni maaw ka ni ka maa ye maa mun ye k'a fɔ k'u bɛ voter ye u tɛna se ka voter ye bari sabula o empêchelen don ka taa hali ka taa votew waleya o ye kelen ye filanan yɛrɛ fɔlɔ o yɔrɔ mɔgɔ ninnu Mali kɔnɔfila ni cɛmancɛ an bɛ se k'a fɔ a sigiyɔrɔ mɔgɔ ninnu est ce que u yɛrɛ bɛ yen bilen yɛrɛ caman yɛrɛ bɔra Mali kɔ kan oui c'est vrai caman Burkina dɔw bɛ Bamakɔ yan nɔ yɛrɛ Garabali la ta olu bɛ si yen nɔ don o don bon ne fɛ yanni an ka hamina ko fɔlɔ kɛ ka basigi de ɲini fɔlɔ dɛ mɔgɔw ka se ka sigi c'est vrai Garabali kɔni Garabali yɛrɛ falen don a falen don kosɛbɛ mɔgɔw ka se ka lafiya ka baaraw kɛ mais jamanaden dɔw de fɛnɛ ko f'u ka kalafili de kɛ diyagoya olu mago t'a tɔ la bon kalafili mana kɛ bi sabanan a tɛ kɛ jɛlen mun na parce que an bɛ kalafili ni sɛbɛn min ye n'an b'a fɔ ko le fichier électoral bɛɛ b'a dɔn Mali la bi fichier in jɛlen tɛ fɛn jɛlen tɛ mɔgɔw b'a kɔnɔ yɛrɛ mɔgɔ minnu yɛrɛ tɛ yen nɔ dɔw fɛnɛ b'a kɔnɔ tɔgɔ b'a la 1 2 3 o caman bɛ yen nɔ donc o fɛnɛ kan ka sɛgɛsɛgɛ k'o fɛnɛ lajɛya o baaraw fɛnɛ b'a bolo da est ce que n'i ko ka fichier électoral Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'a sɛgɛsɛgɛ a ɲɛ ma k'a baara ban pewu kalo 1 2 t'o kɛ o t'o kɛ donc waati min bɛ yen nɔ baara tɔ min bɛ yen anw yɛrɛ fɛ vraiment kow tɛ se ka sabati a kɔnɔna na k'a bɛn ka kalafili jɛlen kɛ min bɛ kɛ malidenw bɛɛ sago ye i bɔra k'a fɔ Mali gɛlɛyaba naani na o tɛ kalafili ye wa siga t'a la kalafili o kalafili namara bɛ kɛ ou mankan b'a kɔfɛ walima mankan b'a kɔfɛ fo ka n'a dan laban in na min yɛrɛ kɛra présidence kɛra cogo min na bɛɛ y'a ye mankan kɛra mɔgɔw bɔra ka marche dɔw bɔra fo kana député kalafili don o la o nana a tɔ bɛɛ yɛrɛ don ɲɔgɔn na sa fo kana se fanga filili ma bon o bɛ cogo min na ne fɛ kun minnu bɛ na ni olu ye dɛ an b'o de ɲɛɲini fɔlɔ ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ olu la ka sɔrɔ an ɲɛsin kalafili ma donc dɔw ko ko a bɛ labɛn cogo min na a bɛɛ tun bɛ ɲagami yɔrɔ min na fɔlɔ an bɛ se ka ça c'est la cour constitutionnelle la donc résultat bɛ bɔ i b'a sɔrɔ a bɛ fɔ ko dɔ gagnera kɛnɛ yɛrɛ kan bɛɛ sɔnna nka n'a taara se yen nɔ olu b'a bayɛlɛma ka kɛ fɛn wɛrɛ ye ka mɔgɔw funtɛni
degun kɔni kɛra la parce que hali kalafili tɛmɛnen hali M5RFP ka wulikajɔ wagati an y'a ye maa mun yɛrɛ tun ye cour constitutionnelle yɛrɛ présidente ye n'o ye Manasa ye mɔgɔw taara ka taa attaquer bari sabula o y'a yira k'a fɔ ko kalafili in yɛrɛ ka ɲagami a sababuya bɔra ale la. Voilà. Donc mɔgɔw ko sisan donc kalafili tun bɛ kɛ fɔlɔ la ni fɛɛrɛ minnu ye o fɛɛrɛw an ka o falen ni an ye nin fɛɛrɛ an y'a kɛ ni nin ye siɲɛ 1 siɲɛ 2 san 30 kɔnɔna na a ko n'a kɛra ka ban mankan de bɛ na a tɛna nin basigi donc an k'a lajɛ ni fɛɛrɛ wɛrɛ bɛ yen an k'o si filɛ o de nana u y'a proposer ko organe unique k'a lajɛ k'a labɛn n'o ye an ko donc an k'o fana lajɛ nous on n'est pas contre ça ni o de y'a solution ye ko kalafili bɛ kɛ kalafili sabatilen ye mankan tɛ k'a kɔ jamana bɛ basigi an b'o fana soutenir an ka kuma tɛ dɔwɛrɛ ye o jamana basigi dɔrɔn jamana ka basigi o de an ka kun ye sinon mɔgɔ caman b'a miiri k'a fɔ ko peut-être sɔrɔsi défend ko don gouvernement descend ko don opposition pouvoir non an tɛ nin si la an tɛ nin si la. Mais est ce que transition yɛrɛ la o kan ka kɛ a la wa maa minnu yɛrɛ normalement n'i y'a ta k'a lajɛ jamana yɛrɛ n'a kanu b'i la an bɛ wagati min na n'o ye camancɛ fanga ye c'est à dire que opposition kuma ni majorité ko kuma man ka kɛ yen bɛɛ kan ka kɛlɛ kɛ de jamana bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo di c'est à dire que degun minnu b'anw kan minnu yɛrɛ kɛra sababu ye ni wulikajɔ yɛrɛ sabatira ko régime kɔrɔ ka taga ne bolo c'est à dire jamanadenw kan ka don ka laɲini ka sigi ka lajɛ an bɛ se ka mun fɛɛrɛ de tigɛ walasa camancɛ fanga in bɛ se ka ɲa wa don n'a nataw la an yɛrɛ b'a fɛ an ka jamana ka taa taabolo min kan a ka se ka taa o taabolo kan. Il faut être ka tiɲɛ f'i ye ko in gɛlɛyɔrɔ bɛɛ a tiɲɛyɔrɔ bɛɛ an politikimɔgɔw de jamana in bɛ dingɛ min kɔnɔ bi k'a firi anw de nɔ don. Cogo di? San 30 tɛmɛnen mais fanga sinsinna mun kan n'i y'a fanga kelen kelen ta dunkojuguya yurugu sariya labatobaliya a n'a ɲɔgɔnna caman o de nana kolokolo fo ka n'a kɛ a nana kɛ i n'a fɔ o de yɛrɛ kɛra politiki taabolo ye o de kɛra jamana yɛrɛ marali taabolo ni min nana o b'a kɛ o ye donc justice tɛ yen nɔ a ma se ka kɛlɛ fo ka n'a to jamana yɛrɛ nana kɛ fɛn ye sa maa t'a dɔn fɛn sugu min yɛrɛ don kana jamana firi o cogo la sariya batobaliya in fan caman don ne ni e bɛ taa tribunal la sariya tɛ labato a tɛ k'a ɲɛma o bɛ yen nɔ hali kalafili ninnu ka namara ta mais minnu don u bɛ sariya labato de ni sariya ko n'a kɛra tan jaabi kan ka kɛ tan de ni a y'a b'o la kɔni a bɛ na ni degun ye o kɔrɔ ye o hali kɔrɔnfɛkɛlɛ in i bɛ taa mɔgɔ caman ɲininka u b'a fɔ bɔn olu fɛ yen nɔ sariya tɛ labato maa murutulen ninnu jihadisiw dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko olu yɛrɛ ka sariya ka fisa n'an ka gouvernement ka sariya ye ko sariya ka teli. est ce que maa caman yɛrɛ ma far'u kan ka sababuya kɛ o de ye parce que ko ni donna olu ka sariya ka teli wa n'i tagara ka t'i plaigner olu ka yɔrɔ la a bɛ ɲɛnabɔ. Voilà donc mais nous an politikimɔgɔ de nɔ y'a bɛɛ ye sariya tigilamɔgɔw fana c'est vrai u fana tɛ jɔ u jɔyɔrɔ la kuma dɔw la i b'a sɔrɔ fanga min bɛ yen nɔ o fana tɛgɛ dalen bɛ an ka sariya tigilamɔgɔw kan hali ni sariya dɔw bɛ yen n'u b'a ta ɲɛma dossier dɔw bɛ yen a bɛ f'u ye u k'a bila u b'a bila parce que i b'a sɔrɔ poste minnu don olu de ye u nommé k'u bila yen u bɛ se k'u bɔ yen donc tant que e min yɛrɛ ye sariya tigi yɛrɛ e min ye fanga tigilamɔgɔ yɛrɛ ye ni e ma nin kɛlɛ ninnu kɛ i nikanko ye a tɛ taa ɲɛ an bɛ ɲɔgɔn nɛgɛn de ko fanga saba ninnu législative judiciaire ni maire ni ko u bɔra ɲɔgɔn na exécutif voilà mais c'est la théorie hein bɛɛ b'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min bɛ kɛ tiɲɛ yɛrɛ la fanga min bɛ fanga la don min na o ta ye sariya ye mais an ko o de ka dabila o de ka dabila sariya ka to sariya tigilamɔgɔw yɛrɛ bolo ni min ye min kɛ n'a ma bɛn o ka ɲagi a kana kɛ karisa ye walima a tɔgɔ de ye nin ye walima a bɛ nin bolo in kan a bɛ nin bolo in kan an ko o de ka dabila sariya ka labato a ɲɛ yɛrɛ ma donc an politiciens filɛ nin ye bi n'i ka Mali yɛrɛ ta est ce que anw yɛrɛ bɛ tɛmɛ 5% kan wa n'i ye anw sigi n'i ye maliyɛn tila 100 o 100 est ce que politikimɔgɔ yɛrɛ bɛ tɛmɛ maa 5 kan a la yɛrɛ anw de kɛlen bɛ ka jamana in ta otage la an ka nafa personnel kama an ka tɔn ka nafaw kama alors que ni dun y'a ta k'a lajɛ politiki yɛrɛ dabɔkun tɛ dɔwɛrɛ ye ka na ni c'est à dire ka hakilinaw ye hakilinaw bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana ka a layiriwa ka mais i b'a ye malheureusement anw ka yɔrɔ la i b'a ye k'a fɔ ko politiciens yɛrɛ de bɛ kɛ fɛn ye nka jamana kɔni o bɛ appauvrir an bɛɛ b'o de fɔ an politiciens ne yɛrɛ b'a la o c'est vrai ma jɔyɔrɔ kɛ faso in tɔgɔ la sa nka le fait que n ye politicien ye n tɛ n yɛrɛ bɔ a la ne yɛrɛ b'a la mais an bɛɛ kumakan t'o de ye wa an bɛ nin kɛ faso de kama faso ka nafa faso ka nafa i b'a sɔrɔ min bɛ opposition na ale bɛ ka kɛlɛ kɛ ni faso ka nafa ye min fana bɛ fanga la ale bɛ ka kɛlɛ kɛ
ni jamana ka nafa ye e yɛrɛ bɛ o tuma na jamana ka nafa yɛrɛ bɛ fan jumɛn fɛ i bɛ mɔgɔ dɔ sɔrɔ a bɛ opposition na bi a bɛ fanga nɛni ka buruja ka kabako sugu bɛɛ d'a kan i b'a sɔrɔ kalo kelen u b'a wele ka taa jɔyɔrɔ d'a ma o fana b'i da yɛlɛma n'i y'a ɲininka a b'a fɔ non bon jamana bɛ taabolo min kan bi a ka kan an ka miiri jamana la an ka vraiment jamana ka nafa kama alors que ka e to ye e ko jamana ka nafa an y'o caman ye yan e nana tugu jamana ka nafa o tuma na o jamana ka nafa yɛrɛ bɛ yɔrɔ jumɛn donc jamanadenw de tɔɲɔnnen don donc jamana ka nafa tɛ bilen o de ka nafa ɲini to don an de bɛ manipuler kuma o kuma jamanadenw fana tɛ ka se ka o de faamuya donc tant que en pollution ne yɛrɛ fɛ san 30 tɛmɛnen baara ma ɲɛ an bolo an kan ka sɔn o de ma ka jɔn ko Ala fɔ ka jamana deli jamanadenw fɛ ka an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka an ɲɛsin jamana ma ten nka hali bi dɛ yɛrɛkunkɛlɛ in de bɛ halisa o de bɛ halisa dɛ n b'a f'i ɲɛna parce que ko in bɛ yɔrɔ min na bi n'an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ dɔw bɛ yen nɔ olu b'a bisigi bɔ an tun bɛ fanga la kunun ninnu kɛra sababu ye ka an bɔ fanga la olu bɛ yen bi an tɛ sɔn u ta ma jamana ka hɛrɛ yɛrɛ an bɛ ɲinɛ o kɔ i ye problème yɛrɛ ye wa donc transition in dɔ ka fara kan dɔ kana fara kan n'i ye nin yɔrɔ in bɔ a la n'i ye nin yɔrɔ in bɔ a la a tɔ bɛ dɛ n'i ye nin yɔrɔ in bɔ a la yɛrɛbakun ɲini don sinon jamana nafa man kan kɛ fila ye o kelen don e ko parce que ne ko jamana sinon n'i y'a ta k'a lajɛ nin wagati in na an b'a ye parti politique damadɔni bɛ yen minnu yɛrɛ farala ɲɔgɔn kan olu kɔni bɛ ka cogoya sugu bɛɛ kɛ walasa mun ye transition délai ye k'a ka se ka respecter olu kɔni ko foyi kana fara a kan ko solution ye mun ye o ye kalafili de ka waleya dɔrɔn pour que an bɛ se ka taga nin na bon n y'o de fɔ n ko jamanaden dɔw de ka miirina ye kalafili ka kɛ dɔrɔn a bɛ kɛ ɲuman ye o a tɛ kɛ ɲuman ye o a kɔ bɛ kɛ hɛrɛ a kɔ tɛ kɛ hɛrɛ ye o jamana ka nafa b'a la o peut-être i b'a sɔrɔ olu ka na fanga la dɔrɔn o t'olu hamina ko ye kɛ an kɔni ka na fanga an ka fanga sɔrɔ ka na fanga la ayiwa a banna oui mais est ce que n'i y'a ta k'a lajɛ par exemple e ko ko ka transition in fana ko k'a lajɛ hali n'a kɛra kalo 18 ye ka fara a kan mais honnêtement n'i ye kow tagabolo ta k'a lajɛ est ce que maa minnu fana ni camancɛ fanga in kalifalen d'o la u na ni sisan cɛ est ce que olu fana bɛ ka nɔ ba bɔ kow la fana wa parce que le fait que résultat fana tɛ yen est ce que o de fana tɛ ka jamanaden caman bila k'a fɔ ko bon k'u ka taga wa parce que n'u ka bilan ta k'a lajɛ u ye san 1 sɔrɔ sa dɛ kana fɔ jamanaden caman fɔ jamanaden dɔw wala jamanaden caman n y'o de fɔ jɔn bɛ k'a fɔ ni an politique mɔgɔw tɛ an ye maa joli ye chaque fois i b'a sɔrɔ dɔw bɛ taa maa dama dɔ la bɔ maa 200 maa 500 bɔ u b'a dɔn ko c'est le peuple malien le peuple a demandé mais sur une population de 20 millions et quelques maa ba kelen mana bɔ olu bɛ kuma au nom du peuple maa 500 mana bɔ olu bɛ kuma au nom du peuple donc c'est comme si le peuple est pris en otage donc fɔ an ka hakili to yɔrɔ ninnu fana na bon n'i ko nɔ tɛ ka ye baara la ne fɛ nɔ bɛ ka ye dɛ an hakili la nɔ sugu min tun ka ye i b'a sɔrɔ o de tɛ se k'a ye parce que fɛn in cɛnman a mɛnna o parce que i b'a dɔn a tiɲɛna kojugu i mana fan o fan ta a tiɲɛna kojugu donc o sugu dilanni yɔrɔnin kelen a ma nɔgɔn dɛ ça va demander du temps surtout fanga yɛrɛ kɛra wagati fɔlɔ kɛra bandaw nana u ye kalo damadɔ kɛ après u taara ka bɔ yen donc ni gouvernement taara ka bɔ yen ka na premier ministre kura ye o fana bɛ mun kɛ a ka programme d'action ko o de fana b'o labɛn tuguni k'o défend a b'i n'a fɔ il y a une rupture hali ni charte y'a fɔ a bɛ jate k'a daminɛ président ka serment n'o ye bandaw ye an b'o bɛɛ jate a kɔnɔna na mais en réalité il y a une rupture surtout kalafili yɛrɛ fɛɛrɛw ninnu tun ye ko ka l'ancien système la o tun ye olu haminako ye maintenant ninnu fana nana olu fana ko organe unique donc ko k'o lajɛ donc ta bɛ ka kɛ ni o sira fana ye sinon baaraw kɛra o min ye il y avait même comité d'orientation stratégique tun ye tɔn dɔ sigi ka hakili jagabɔ kɛ k'a lajɛ donc sariya gafe minnu kan ka yɛlɛma ani yɛlɛma kan ka don politique tɔnw ka gafe minnu na o sira nin k'o lajɛ o baaraw kɛra o donc an bɛ se k'a fɔ baara dɔ kɛra olu la bon maintenant ko ka référendum fana kɛ o baaraw fana bɛ sen na bon hali k'a dan fana u ye baara dɔ daminɛ kɔsa in na n'o ye ka dunko juguya kɛlɛ ni o yɛrɛ maliden fan caman haminako ye bi an y'o fɔ o de ye jamana in firi sariya labatobaliya o de ye jamana in firi donc u ye nɔ bɔ o fana na u bɛ ka nɔ bɔ o fana na parce que an y'a ye u wele bilala mɔgɔ caman ma dɔw yɛrɛ minɛna a tɛ k'a fɔ ko an bɛ ka an nisɔndiya dɛ ko karisa de don non o tɛ mais an ta kun ye a ma fɔ ko a tɔgɔ de karisa mais an ta kun ye jamana ministre kɔrɔ o tɔgɔ min b'a kan dɛ a bilara anw ka impôt
olu min kunna ni o baara ma kɛ baara sabatilen ye mais an b'a fɔ jusqu'à présent an b'a fɔ c'est comment on dit ça là présomption d'innocence voilà la présomption d'innocence donc an bɛ se k'a fɔ o don halisa nka wala minnu fɔra ko o bɛ yen nɔ bon mɔgɔ caman sɔnnen b'a ma ko dogo tɛ olu la mais a nɔ don sa o a nɔ tɛ o f'a ka wele k'a ɲininka de n'a welela k'a ɲininka o min tɛgɛ kɔrɔlen n'an bɛ ka o siraw ye bi an bɛ se k'a fɔ ko nɔ bɛ ka bɔ a caman kɛra mɔgɔ yɛrɛ bɛ wele ka taa a tila fɔ ko non ko dossier fermera a classera ko ti bɔ a la dɔw bɛ minɛ u bɛ taa bila o liberté provisoire la o provisoire tɛ ban fo ka t'o tigi fa o ti ban fo ka diɲɛ wuli o ti ban donc ni nin sira nana ta an ɲɛ b'a la mɔgɔw bɛ ka wele k'a ɲininka jamana kunkanko de don dɛ u yɛrɛ bakun tɛ n'u tun b'a an ka jamana jɔyɔrɔ occupé ka jamana foroba nafolow mara mais an tɛ se ka kɛnɛ kan o an tɛ kuma o donc an bɛ ka kuma parce que u ye an ka foroba jɔyɔrɔ de occupé an ka impôt kalifara u la donc n'a yɛrɛ la ko baara ma ɲɛ u b'a ɲininka mun de la a ma ɲɛ i nɔ b'a la i nɔ t'a la i bɛ minɛ walima i bɛ bila donc a banna an ta tɛ k'a fɔ ko karisa don karisa tɛ non sariya ka labato jamana kɔnɔ a banna. D'accord monsieur faamuyali sɔrɔla o la kosɛbɛ an bɛ ka se jɛmukan kuncɛyɔrɔ ma nka ɲininkali dɔ bɛ yen n b'a fɛ k'o tɛnku i la n'i y'a ta k'a lajɛ komi i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na rupture kɔni kɛra c'est-à-dire que Bandaw ni Moctar Wane olu tagara mun ye Choguel ye ale ni Asimi olu de bɛ yen nin wagati in na an y'a ye Choguel ka plan d'action gouvernemental la a y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni b'a fɛ assise nationale ka kɛ o assise nationale a ko k'a bɛ wele bila bɛɛ lajɛlen ma walasa mɔgɔw ka taa nka an y'a ye maa caman bɛ k'a fɔ ko olu tɛ participer o la kɛrɛnkɛrɛnnenya parti politique kunda maa caman y'a jira k'a fɔ ko mun ye assise in ye ko olu tɛ taa la ko barisabula n'i y'a ta k'a lajɛ ko yanni ni assise nationale in ka fɛn ko an tun ye dialogue national inclusif kɛ IBK ka wagati ko o recommandation bɛ yen ko munna baara tɛ kɛ ni olu ye parce que ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko n'i ko bɛ assise nationale kɛ tuguni ko fana bɛna ni a dépense wɛrɛ de aw minnu ye parti politique ye est ce que aw bɛna participer assise nationale in na ou bien aw bolo ni assise nationale mun bɛna fɔ yen ani est ce que a pratiquement a tɛna tali kɛ dialogue national ye recommandation na wa. ok bon assise nationale d'abord an b'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya de don an de ko Mali la ko sigikafɔ ye damu ye ni hakilinaw fara ɲɔgɔn kɔ a bɛ sigi a bɛ kuma surtout fɛn min ye jamana ko ye ni an welela a kɛnɛ kan anw bɛ ye a kɛnɛ kan maintenant minnu b'a la ko u tɛ taa kɛnɛ kan an bɛ se ka min f'u ye an ka miiri jamana la an ka jamana bila ɲɛ jamana bɛ dingɛ min kɔnɔ bi an k'a dɔn an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'an m'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a ko bɛ jugu ka taa fɛ dɛ wa n'a dun tiɲɛna a bɛ tiɲɛ an bɛɛ de ye n'a ɲɛna a bɛ ɲɛ an bɛɛ fana ye an kana miiri k'a fɔ ko karisa de bɛ yen karisa de bɛ yen an ka miiri dɔrɔn jamana de bɛ yen nɔ an ka jamana bila ɲɛfɛ bon n'a fɔra ko baara minnu kɛra IBK tile donc ko ɲɔgɔn dɔ kɛra o kɔnɔna na bon ko o b'an bali ka dɔwɛrɛ kɛ tuguni alors que est ce que k'a ta IBK tile ka n'a bila bi ko caman yɛlɛmana dɛ ko caman yɛlɛmana o fanga yɛlɛmana fanga tun kan ka taa sira minnu fɛ o yɛrɛ fana yɛlɛmana donc hali terrain fana kan ko caman fana yɛlɛmana bon n'a fɔra ko an kana sigi an ka lajɛ k'a da tiɲɛ minnu bɛ yen bi waleya minnu bɛ yen bi an kana sigi an ka kuma an ka bɛn fɔ la donc n'an bɛnna min kan an bɛ taa n'o sira de ye a ma fɔ ko aw ta de bɛ imposer nin bɛ imposer aw bɛɛ ka na n'anw bɛnna min na dɛ a bɛ kɛ o de ye an bɛ taa n'o de ye mais ne ma gɛlɛya y'o la o mais n tɛ na bon peut-être bɛɛ ni hakilina don an kɔni fɛ a bɛ se ka kɛ faamuyabaliya fana ye nka kumaɲɔgɔnya kɔni o ka sɛbɛntiya u ni ɲɔgɔn cɛ halisa fanga tigilamɔgɔ minnu bɛ yen bi gouvernement minnu ko u t'a la u ka se u ma ka ɲɛfɔli kɛ u ye walasa u bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya cogo min na bɛɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ Mali ye bɛɛ de ta ye minnu b'a la ko olu tɛna olu tɛ maliden ye an minnu fana b'a la ko an bɛ na n'an welela an ta tɛ Mali fana ye an bɛɛ de jɛ don donc an ka fara forobafɛn n'a kungo nana an ka sigi kɛnɛ kelen kan an bɛɛ ka fɔ ka kuma fɔ walasa an ka bɛɛ kelen kan. Merci beaucoup monsieur faamuyali sɔrɔla la kosɛbɛ kumakan laban yanni an ka jɛmukan kuncɛ. D'accord kumakan laban ye min ye tuguni halisa ka foli bila tuguni malidenw ma tila ka wele bila u ma jamana kunkanfɔ halisa jamana taabolo a man ɲi don o don n'an m'an farati ni bɛnbaliya tora ka don an ni ɲɔgɔn cɛ tuguni an bɛ siran min ye a bɛ k'o ye donc an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka ŋaniya kɛ kelen ye ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan jamana bɛ se ka bɔ dingɛ kɔnɔ ni sira o sira ye an k'o sira ta an kana kɛ bilen karisa ko ye an kana kɛ bilen tɔn ko ye an ka kɛ jamana ko ye ni jamana in ɲɛna
a bɛ ɲɛ bɛɛ de ye donc kalafili ɲuman bɛ labɛn cogo min na bɛɛ ka o kɛ i ka miirinako ye jamana bɛ basigi cogo min na bɛɛ k'o kɛ i ka miirinako ye donc n bɛ se k'o de kɛ kuma laban ye ani ka foli bila aw yɛrɛ fana ye. Merci beaucoup monsieur Keita k'a yira bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ ko monsieur Musa Aliyu Keita ale ye parti politique ɲɛmɔgɔ de ye n y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na kɔrɔfɔ daminɛ la ne yɛrɛ Jɛfaga ka karamɔgɔ don bari sabula a ye n kalan waati min na n tun bɛ lycée la a ye n kalan n ye attends là il faut k'o yɔrɔ fɔ effectivement Jɛfaga n ka école don n y'a kalan lycée la 10e an tɛna tɔgɔ fɔ sa o na kɛ publicité tɔgɔ t'a la n y'a ta 10e 11e terminale mɔgɔ tɛ min kalama Jɛfaga tun ye école jolen de ye école jolen ni n ko jolen kalan sira kan ale kɛra ka kilasi maa fɔlɔ ye ka taa 10e 11e terminale mɔgɔ tun t'a dan a tun bɛ tɔw dan ni belebele yɛrɛ ye wa sɛbɛnni kɔni o kɔni tɛ o tun ka ɲi kojugu donc mɔgɔ min don n bɛ se k'a fɔ kalan sira fɛ hakili carinen don kalankɛla yɛrɛ don. Merci beaucoup monsieur. Ok, vraiment monsieur a diyara n ye kosɛbɛ c'est vraiment un honneur pour moi parce que ni maa mun y'i encadré ni ala ye nin bɛɛ hɛrɛ de parce que maa mun n bɛ se k'a fɔ n ko o dɔnniya ninnu fana je les dois je vous les dois parce que ni aw tun ma ne kalan ka ɲɛ peut-être n tun tɛna kɛ n bɛ yɔrɔ min na bi donc n bɛ aw de fo ka aw waleɲuman dɔn k'a fɔ aw ɲɛna ko vraiment aw ni ce halisa parce que maître kɔni sara tɛ mɔgɔ bolo donc maa si ale tun sigilen tɛ n'a ye k'a fɔ ko don dɔ bɛna kɛ école mun bɛ k'a former ko don dɔ bɛna kɛ n'a bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan an bɛna kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ ni ɲɔgɔn cɛ mais ne fana kun sigilen tɛ n'a ye mais ala ko bɛ ala de bolo donc vraiment i nana diyara n ye kojugu monsieur ni ala sɔnna a ma inchallah don n'a nataw la tuguni an bɛ wele bila i ma walasa i bɛ se ka na ni plateau kelen kan an ka se ka kuma kow kan ko minnu n'u bɛ tali kɛ Mali kan. An ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye mɔgɔ mɔgɔ tun bɛ k'an lamɛn nin wagati in na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ani fɛn fɛn bɛ tila k'an lamɛn ani fɛn fɛn min y'an ka jɛmukan in partager an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ye ko aw ni ce o diyara n ye a bonyana ma k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ k'aw sogolen to ouverture média la ni ala sɔnna a ma sɔɔni dɔrɔn an bɛna yɛlɛ plateau kan tuguni Cɔrɔnɔ d'écriture bɛ yen fo ka taa se émission wɛrɛw ma ka ɲɛfɔli kɛ aw ye kow la ko minnu n'u bɛ tali kɛ a ka jamana kan k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ye ko aw k'an bɛn wagati wɛrɛ inchallah ni ala ma an ka jɔnya jɔ an na.